Iburange amnele chokodi nga ndemso nam ibami jamfare ne fatmi bolole bi atmi da ke kanteke chemi ya nyado nyagba kana to e ka foke be tasoko kati dalike so ko parce que la ke chena kono daila ke be bo ke ta fe ko ade ngolo ke bo wuri fora boy manga nyani min diligu so ala te waljudi muso mafika sire ne darasu chagorba ne daram buranye fe katan nyongera ko kaya fanyini ngaye ngara sabali amode ngana soro ko ka aka soro dugon chagorba ine wuluke kambwa ga dugon wayi wulu gben tugo na bi wulu nyinti obese ka kewa me fos obeke okele et maro ke be garige soro et to kalama et ndaro ko fembi ko et ndaro ka foki fa nejeli imini keto e kana i dantige nebi faya tashiali wa okele nyama anjeli terialero ka je ka sife mara ka dugula kana ka kablala kana o kason ko dende ema keko wolo kenama kaneto ya fetu ngasene maya kan nyefoni wa ibana mifi ibana tane fi wole kama ngoi mango sayani sumekote keleni ni musoma toro ikakun alati waljubo idezo muso chekun imana toko foto nyafe abana segem ga wole ko non de kundo rote ifasuri demi de bero de inga girinyama de lolobe sano nyama itu maganta ka wa ifasoro mais ibami faja fa sini urafe ibrangate ajara yo amaja yo sini da sini ngenate sini urafe bena ne foya Kuma na koi kuma mimi misale ke na koi kuma ina taro kuma basro rolata kuma kaso ine kuma rete ka kuma ino kana miri kibe rogre la amiri ibi fa khatuju kon awo nyame mbray furu ne balma furu de ya fam abli kuna kibe asa ko fosa ya die fe ko tse ki la boya ne ala arete mbray awo nyame kada mi die fe ko ya to dikaso nyame mbray ajara yi mbray ko mi e la ki ka ko shita ne boya Senia, kalau la yuta yi, ano ya fara akile aka, kurange. Moshi tempo itenge, kurange na usa akile. Alaga anu chechi kurange. Wa kurange. Ike konna jeli aka ma. Ni dato. Ni baguso fende maro kalfani la. Kone kana tsigin cheku. Kanyi chigida uga kono gere fende. Kwe ni cheta ituro. Mene cheku ora edila. Nesiga fonche na nyama ko Kurange. Bamuso ye misi bakele jan. Ani saga jikele, ani saga mukele. Ko
tola no kura do ni ala idewi no wala ko mo ke ni de nji ide ga fu ngamuraye ni bulu bo nga sala ka bulu bo nga sala bala ka bulu bo nga sala jiya ka kalfayima sala ni misi amara ge fefe iga dui wono kura ge ni sala de tata shi ni di ba fu ko ya kam anani na ko yende abu mwan fara do tigela muram so do kula ko wando tigela murai ino ka ha ko ya nga chiro fana me ko do na taula ka bo koro to fana awo na ndo awo ujara muram so Kuma ne bɛ taa kuma yɔrɔ ɲini ne dalen tɛ ka foyi ye kuma ne bɛ taa kuma nɔfɛ est-ce que nin ye hɛrɛ ye ne dalen ka sunɔgɔ la kuma ne tɛ ka fosi de ye kuma kɔ a fɔ ne ka taa kuma yɔrɔ ɲini dɛ mɛ n t'a dɔn sisan kuma bɛ sɔrɔ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ la ayi nin tigɛ tɛ gansan n ka kuma yɔrɔ ɲini ka ɲɛ d'a kan a ka jan n ka na n'a ye du kɔnɔ n tɛ ne dalen ye min ye nin ye nin ti hɛrɛ ye walahi nin ti hɛrɛ ye. Ajara iburange wo amaja iburange wo abe wuli kinu ichetila do mbidu chogorba iburange be wuli kila no kero be janere ifale ne jigima chene ni fati wa jigite chi iburange ndiga gele jile la yinyala ele bo foka ni ga gbere suna afenfene bolo min ni ga gbere nata nyame ni ba problem ndale duila ibama na min fi o tianye matgela na kira chugamna mesegi mena jabidi tambe alaka yo amina idange kama wuri gido de ka semine ka bolo mine ka samine ka dugu mine ka koro mine ka telebi mine ka woro dugu mine ka baba mine sisa wuri omna loka nete se toyan de nete se ka toyan wallahi eni dene ka komin kene la ni ala chani tara mariya to ser dongori marja bola olo marja na munu ko fo ami loko ho kala era ko karsa ko le ko kana muso yere to ko foli le bolo amma ne bia madinye sini kala ko kana o be mo yira ne la o ko rate ko ne tinyere nyi ba idusmano ne tad na o tele kumbo I Cameroon black so ko ni pleven kana na play fen 600 bramso na fen 600 fa ko yana nyire hakli mo fi ni black so ko de kan ko nyere kata kuma yini kana ni nana amba kuma ke ate wala ko mo ko la ko ne te wo ne be ta wala ne te to ya
kuma ɲini wa ɲini kɛ wa ɲini ɲamɔgɔ den wolola wa a ye wa ɲini a ye ko dɔ bila luma ya n'i ma nin fɔ ma deli ka nin ɲɔgɔn ye ɲala fɔlɔ e ni ala cɛ muso k'i to furu la ka ban ka k'a cɛ dɔgɔnin fɛ ka kɔnɔbara tira o fɛ ko ka ban ko kɔnɔ o di lu kɔnɔ yan o ne den o ka kɛ faninba la o tɛ kɛ yan ne t'ale duwawu den ne t'a halala de ɲamɔgɔ den ne den tɛ se ka kɛ lu kelen ne tɛ ne la mɛ tɛ to yan aw n'a fɔ cogo n b'a kɛ ten ne ma taa aw ta kuma ne bɛ taa kuma ɲini sisan k'a ladɔn ka so ni kuma sɔnna n taa fɔta ni ka kɛta ma ne ko k'i ka minɛn bila ko n bɛ taa ka na e ko k'e bɛ taa min bɛna bɔ a la an n'o tɔ la ka di ɲɔgɔn na Muramso. Naam. Ebi mana plake e yini sa. Kana yini wa? De bini wala de ben domi. Fo bi. Muramso de bigini. Kana yini to ne mun nege tuguni. Ay muramso kana boli. Kana boli ka wala la kana jo. Muramso ima dona ya. Ima dona ya. Abanya na tango. Muramso. Naam. Muramso. Muramso fani ya fara ne ma. Muramso fani ya fara ne ma da. Muramso e mun nege ne la. Depuis i bɔra ne fɛ don min buramuso. Burankɛ wa a bɛ wuli k'i la. I cɛ t'i la don bi dun. Cɛkɔrɔba. I burankɛ bɛ wuli k'i la don. N'o kɛra o bɛ diya ne ye dɛ. I fa le ne ye. Jigi ma cɛ ne n'i fa cɛ. Wa jigi tɛ cɛ. Sunɔgɔ bɛɛ tigɛra ka bɔ ɲɛ la pewu. Buramuso. Buramuso. N b'i deli ka yafa ne ma. Furuɲɔgɔnya kosɔn. Ani furu juguya kosɔn. Buramuso. Ne ye diɲɛ sɔn bɛɛ da e la. Ka diɲɛ kumakan jugu bɛɛ fɔ e ma. Buramuso k'e mangoya diɲɛ mɔgɔ bɛɛ ye. Buramuso k'e kɛ kungo kɔnɔ mɔgɔ ye bi. Fa t'i la ba t'i la. A sababu bɔra ne la buramuso. Buramuso kana kasi. Buramuso fɛn min ka di n ye bi. K'i yɔrɔ ɲini an ka taa an ka du kɔnɔ. Buramuso i bɛ taa ka taa den sɔrɔ du kɔnɔ. Buramuso i ka yafa n ma Ala ye a kira ye. Ne donna fili kɔnɔ. Jɔn man kan tɛ ka don fili min kɔnɔ. Buramuso i yɔrɔ ɲini kun ba de ye nin ye. Ne bɛ se ka kɛ yafa kɛbaga ye buramuso. Naamu. N'i ka kumaw mɛn. N y'a faamuya. E man ka yafa deli ne fɛ bi. Ne mansa de ye e ye. Barisa ne sigira e denkɛ de kun. N'i ko ko ne ka yafa e ma, Ala min ye e dan ka ne dan. An bɛ tilen k'o dɔgɔya. Mais n'an ko ka yafa o bɛ yafa. Nka n bɛ Ala de fo ka Ala barika da. Ko min bɛ kɛ masa Rahamani y'o kɛ ne tuguni. A tun tɛ wɔnɔ ko n bɛ den sɔrɔ. Ala ye kɔnɔbara don garizigɛ la. Min kɛra sababu ye ka n bila kɛnɛ ma burankɛ o kɛra e de ye. Ni e ye ne ɲini bi ko ne ka taa don e ka so ne bɛ masa Rahamani barika da. Ala i ni ce bi don yirali la ne la tuguni. Nka burankɛ min kun dɔ bila i bɛ hakɛ to Ala mankutu la barisa n ye ko caman ye dɛ. N'i ko ne ka don so o ye ne ka laɲini de ye. Ne tile kelen m'a bila n kunkolo la ko n bɛ don furu fila la. A nɔgɔyara a kalayara n burankɛ. Ne bɛ sa i denkɛ ka furu la. A ma wagati jan bɔ ne bɔra i fɛ ka t'i deli. A ka di n ye n ka den sɔrɔ a fa ka du kɔnɔ. N burankɛ ne lajɔlen don kɔnɔbara min na bi. Nin den in bɛ kɛ min ye sini ma sinikɛnɛ ma e t'o dɔn ne t'o dɔn. Nka nin b'a yira n na fana tuguni ko ne den ye yɛrɛ wolo kulobelen de ye.
parce que mɔkɛ de ye ne sera ka ɲini ko n ka taa sɔrɔ a fa ka du kɔnɔ o ye ne den ka yɛrɛ wuli a sɛbɛntiyalen k'o di ne ma ne tɛna n ba i kumakan ma ala bɛ deli ala bɛ so ne jɔn tɛ se ka deli ko ne ka n ba n y'a mɛn burankɛ wa kana bila i kungo la k'i ye fɛn kɛ ne la ma fosi kɛ ne la ne yafari ma bi wa ne yafari ma sini i den de ye ne ye min kɛ ne la i ka kɛta de tun Muramuso i sabari i bolo b'i ɲɛ la balo muramuso muramuso i kunna wuli muramuso kana kasi i ma kun muramuso i yafara wallahi ni bi yafara sini yafara muramuso an bɛ se ka taa so fo ka taa fɔ sa ko saya ye ne minɛ don min na muramuso e tɛ jigilatigɛ ne ka du kɔnɔ tugun surtout ka ji bɔ i ɲɛ la muramuso an ka taa so fitila bi jɛ t'i la sini i ta i ka du ye